don an bɛ furabɔla kura mɛn an ka arajosow la don o don a bɛ fɔ ko fura tɛ bana minnu na ko i b'i si kɛ ni bana minnu ye dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko u b'o kɛnɛya tile 5 tile 10 k'a bɛ ban pewu a sariya yɛrɛ ma danga k'a fɔ ko i ka ganga ta ka bana fura kama o y'a fɔlɔ ye a filanan bɛɛ b'a dɔn a bana dɔw bɛ yen i b'i si kɛ n'a ye i b'a furakɛ a kana wuli nka k'a fɔ k'a bɛ ban pewu olu tɛ tiɲɛ kumaw ye nka bɛɛ sigilen don k'u lajɛ don o don u b'a la ka fantanw mako sa don o don u b'a la ka mɔgɔ minnu jigila tigɛlen don u b'a la k'u mako sa ka tugu u bɛ da la k'a fɔ ko fura don jango kuma dɔ la u tɛ wariba ɲini nka u b'a la ka mako sa kɛ dugu in kɔnɔ bɛɛ sigilen don k'a lajɛ a ma daga mɔgɔ ka publicité kɛ fura kan a ma daga maa ka wuli k'a fɔ misi na misi nin na ni bamananw ko ni kɔɲɔmuso ka cɛ ka ɲi sufɛ ni dugu jɛra a b'i ye n'i bi se a ma se i ka fɛn fɔ mɔgɔw n'a ye mɔgɔw n'a dɔn nka u b'a la ka min yɛrɛ fɔ n'a dɔnna ko tiɲɛ tɛ fura kan ka ɲini a la walasa u kana mɔgɔw mako sa ka taa fɛ ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexi o yɔrɔ faamuyara ni sanga in kɔnɔna la an ka bi ma welele i n'a fɔ kabiri bakurubaw la an y'a fɔ ye k'a fɔ ani Dawuda Kani bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale min yɛrɛ ye Dion commune maire ye an n'a bɛna masala ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnlen ye min bɛna laɲɛnamaya Diokaw fɛ yen nɔ ni o ye journée mondiale de la population ye Dawuda bɛna bisimila Isa Kaba fɛ sɔɔni sɔɔni. Isa Kaba misra di ma i ka Dio maire bisimila. Dawuda Kane i ni sɔgɔma. Aman sɔgɔma Isa Kaba. Dawuda Kane Dio sugandira ka taa kunbɛba kɛ yen nɔ kunbɛn min n'a bɛ wele ko journée mondiale de la population. Danaya ka da aw kan kun jumɛn de don? Kosɛbɛ. Bon Isa ni ye fɛn mun ye. N bɛ foli kɛ direction bɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka daminɛ directeur la fɔ plateau ministère n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. U ye ni bonya min ta ka d'an kan anw y'an minɛ n'an bolo fila ye. A diyara an ye. Dio dugu 7 ani Dio lamɛn dɛsɛ commune fɛn o fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛ kan yan bi. Donc vraiment maire nouveau yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ ni appel in na. Mais baara in bɛna tali kɛ mun kan? Journée in bɛ tali kɛ mun kan. Et puis ça fait mun don n bɛ n da don a la k'a ɲɛfɔ i ɲɛna dɔɔni. Awɔ. San o san nin kɛnɛ de bɛ sigi Mali kɔnɔ. Chaque mois le 11 juillet a bɛ kɛ. Mais ɲinan u ye anw suganti k'a kɛ anw bara Dio a kini bonyana ma a diyara n ye. Ministère ye dɛmɛ fɛn o fɛn de ɲini. K'a daminɛ ambulance. Apɛrɛw ka docteur wele ko aw k'aw ka avis di matériel mun bɛ yen n'u b'aw jɛ mɔgɔ bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min. U y'a bɛɛ ta en compte. Écoliden fan o fan di premier école premier fɛn o fɛn cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen kɛ jeu de concours bɛna kɛ ka prix d'a bɛɛ lajɛlen ma. Consultation gratuite musolakaw. K'i consulter ka tila ka fura d'i ma gratuit k'a d'i ma. Ni journée in banna o bɛ tila ka na 5 jours consultation publique kɛnɛ fɛ commune kɔnɔ tuguni. CESCOM 3 de bɛ anw bolo Dio yan. Ni CESCOM kelen kelen a bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛ kan yan bi bi in na. Ayiwa. Ka tila tuguni Dio yɛrɛ kɔnɔ Dio ye dugu min ye cɛsiri dugu de don. Nakɔ o walankatalen de b'an bolo. Donc u bɛ tila ka na tuguni ka jateminɛ k'o kan an bɛ se ka chambre froide sɔrɔ cogo min na ani projet de conservation. An y'o laɲiniw bɛɛ k'u fɛ. Ayiwa. Dawuda a ko lahalaya bɛ cogo di a bɛ sɛbɛnfuraw kan ko baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 o tɛmɛna mɔgɔ ko bɛ cogo di mɔgɔw bɔra ka ban wa. Bon kɛnɛ kan gɛlɛn comme an tɛ appel vidéo la sinon ni tun ye appel vidéo k'a la i yɛrɛ tun b'a ye kɛnɛ fara ka ban. Ayiwa ministre sera kɛnɛ kan wa. Kɛnɛ fara ka ban pickup kɛlen bɛ ka kɛnɛw fa sécurité sera
direction mɔgɔ bɛɛ de nana kɛnɛ fara cɛbilencɛw bɛna daminɛ sɔɔni sisan fɛnɛ. Ayiwa ministre ma se fɔlɔ kɔni. Awɔ. Ne ko n ko ministre kɔni ma se kɛnɛ kan fɔlɔ. Allo? Allo, n ko ministre ma se kɛnɛ kan fɔlɔ kɔni. Allo? Allo? A fɔ Batɔma ye ka a kumakan bɛ ka bɔ kuma in kɔnɔ. N ko ministre sera kɛnɛ kan wa? U sera. Ayiwa welekan jumɛn b'i bolo ka se aw kɛrɛfɛ dugu ni dugu fɛn fɛn sen kan ka ye nin na walasa an ka baro kun cɛ. Bon Isa ne kɔni bɛ min fɔ Dieu n'a lamini commune bɛɛ la k'a jira ko bamananw ka zela don ko basa kelen disi tɛ se ka koko labɛn. Tiɲɛ don. N'anw sigira ka gun ɲɔgɔn na obligatoirement fo an ka jɛ ka baara kɛ. Tiɲɛ don. O jɛ ka baara association dɔ bɛ anw maire 11 de bolo. Kungo fɛn fɛn bɛ min mara an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Donc o kɔni na sigi ɲuman b'an bolo wa catiri bɔlaw camanba de bɛ kɛnɛ kan Isa. Mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a ban yɛrɛ. Awɔ. Ayiwa an bɛ i fo Dawuda Kane an b'a fɔ sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u ka bɔ joona ka sɔrɔ ka baaraw bɛna daminɛ ministre yɛrɛ sera kɛnɛ kan journée mondiale de la population a danaya tara ka da Diogare kan a bɛna ta kɛ yen nɔ an b'i fo. Merci beaucoup Fanta Tomota ni mun ye Dawuda Kane ale ye Diogare o maire ye journée mondiale de la population Mali édition 2022 a bɛ ka kɛ Diogare la san o san a bɛ kɛ juillet kalo tile 11 nka ɲina u y'a bila ka na mɔnɔbɔ dɔɔni ka kɛ ni jamana lahalayaw ye ka a kɛ juillet kalo in tile 18 a bɛ bila hukumu min kɔnɔ o ye an ka jamana yɛrɛ maaw hakɛ ka dɔn o fana ka gɛlɛn ni baara caman ye maaw hakɛ ka dɔn a ka dɔn fana maaw ka magow ye jumɛnw ye kuma minnu bɛ bɔ nin baara kɔnɔ bi olu de bɛ kɛ sababu ye ka kimɛliw kɛ ani fana lahalaya minnu kan ka kɛ jamanaw ye an b'a fɔ Ala ka baara kuncɛ hɛrɛ la. Amina yarabi ka taa nin kɛ Diokaw fɛ yen nɔ nin kɔni honneur ba ye Diokaw ma o la an b'a fɔ siga foyi t'a la ani Amadu ninnu ni Seydou Umar ninnu olu ka sigida de ye ani Seri Jara ninnu Seri Jara siga t'a la olu bɛɛ lajɛlen ka fanfɛla don an bɛ yen marabolo ma a bɛɛ lajɛlen fo Isa ka ban an bɛ walawalali kɛnɛ dayɛlɛ sisan i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ kanubagaw ye k'a fɔ bi sɔgɔmada in na kuma sen o bɛ tali kɛ chef de village la an bɛna don o kogo ɲɛ kɔnɔna la. Wagati ale ka teli an kɔ bi dɔɔni Isa ka ba bisimila walawalali kan. Saha Fanta Tomota. Bi sɔgɔmada in na kuma sen o chef de village. Awɔ. Anw ka sigida tariku yɛrɛ la anw ka sigida sigicogo yɛrɛ de ye dugutigiya ye hali n'o y'a sɔrɔ fɛngɛw nanzaraw na wagati min u na ka na fɛn dɔ de bɔ yen nɔ fɛn min ni a ma se ka bɔ yen cogoya si la ka sɔrɔ kɛ colonisateur nalen colonisation bɛ se a laban na wagati min u y'a ye ka fɔ o wagati olu ye dugutigi ninnu sigi sen samara kɔnɔ ka chef de canton sigi chef de canton kun ye mun ye mɔgɔw de kun don minnu ni a bɛ i n'a fɔ dugutigiya jɔyɔrɔ de tun bɛ d'u ma mais mara ɲɛmɔgɔ ninnu ka maa sigilenw de kun don ka sɔrɔ k'a caman kun bɛ yen nɔ hali n'a tɛ fɔ tariku la ka caya dugudenw ma sɔn o caman ka dugutigiya ma donc u y'u yɛlɛma k'u kɛ chef de canton ye ka sɔrɔ kɛ anw fɛ yen nɔ dugutigiya dugu caman na i bɛ taa sɔrɔ a tun bɛ ta waleya dɔw de fɛ soit aw bɛ i bɛnbakɛw tun ye kɛlɛmasa dɔ ye kɛlɛmasa bonda dugutigiya tun bɛ di olu ma wala lahalaya dɔ maa minnu kɛra sababu ye ka dugu sigi olu bɛ kɛ dugutigi bondaw ye dugu bɛɛ ni a ta cogoya don bɛɛ nana mɔgɔ minnu sɔrɔ dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka dugu sigi dugutigiya tun bɛ to olu ka bonda la i t'a sɔrɔ dɔw fɛ yen nɔ bɛɛ la kɔrɔ wagati o wagati a du kɔnɔ o de bɛ kɛ dugutigi ye mais dɔw fɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ karisa den karisa o de bɛ kɛ dugutigi hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔdenw ni dɔgɔdenw bɛ yen nɔ mais ligne kelen de bɛ yen nɔ karisa den karisa o de bɛ k'a ye bolofaraw bɛ caya mais a bɛ to famille kelen na donc dugutigiya tora o cogoya hali n'o y'a sɔrɔ colonisation na dugutigiya sɛgɛnna ka dugutigiya tilala ka segin ka na mais dugutigiya seginnen ka na Moribo tile fana na Moribo fana ni dugutigiw ma ɲɔgɔn faamuya ba kɛ ten tɔ ka sɔrɔ kɛ colonisation bannen o esprit kelen dugutigi bonda dɔw tun bɛ yen nɔ minnu fana tun y'a ɲini tuguni k'olu yɛrɛ tɛ sɔn mɔgɔ si ka mara ma bilen donc gɛlɛya donna Moribo ni dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw ma se ka sanba sɔrɔ Moribo tile fana na mais Musa de n'ale wagati min Musa tile de la ale de ye ba don dugutigiya la ka valeur ba di dugutigiw yɛrɛ ma kosɛbɛ
ka dugutigiya segi a minan kɔnɔ o wagati i b'a ye k'a fɔ dugutigiw répertorier la k'a lajɛ yɛrɛ du dɔw kɔnɔ minnu ni dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu dugutigiya kun minɛ n'a dugutigi original la k'olu ka dugutigiya segi u ma minnu kun ye usurpateurs ye ni olu na ka n'u gulon a dugutigiya la k'a minɛ olu la k'a di mais Musa Kilen fɛnɛ bɔlen kɔ yen nɔ démocrates nalen olu fɛnɛ ye ba dɔɔni don dugutigiw la an ka dɔɔni fɔ fo ka se fo Ibrahim Bokar Keita fɛnɛ ye dugutigiw bisimila segukaw fɛ yen nɔ dugutigi ba caman ka se ka dugutigiya nin baara min ni an bɛna o kuma fɔ bi o daminɛna a nundon baaraw daminɛna IBK Kilen la a ka fɔ Ala ma hinɛ a la bi IBK de y'a fɔ k'a fɔ ko an ka dugutigiw bɛ lahalaya min kɔnɔ k'u man ka to o lahalaya kɔnɔ fo ka dugutigiya ye anw ka fanga jɔ sen daɲɛ fɔlɔ de hali n'o y'a sɔrɔ administrativement mara ɲɛmɔgɔw ye o piétiner kosɛbɛ mais ko mana kɛ cogo o cogo a tɛ taa dugutigiw kɔ o bɛ dugutigiw kɔfɛ o bɛ kin ɲɛmɔgɔw kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ an ka dugubaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan nɔ kin ɲɛmɔgɔ ninnu i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kin dɔw kɔnɔ hali o t'u ka dugutigi dɔn k'a sɔrɔ a kin kelen-kelenna si tɛ yen ko dugutigi t'a la mais kin dɔw bɛ yen nɔ minnu taw tariku cogoya fɛ olu tɛ se ka to kɔ cogoya si la o dɔ ye nafaji yanfanw ninnu ye olu minnu ni tariku yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ tu tigɛbabaw ye olu ye o ye Kulubalilakaw olu ka dugutigiya ni ko o ko bɛ kɛ o fanfɛla ninnu na olu bɛ don ba la o dɔ ye bozola yanfanw ni ɲarelaw ye siga t'a la olu ka dugutigiyaw ba b'a la o yɔrɔ la mais kin kura minnu sigira ACI ninnu n'a ɲɔgɔn i t'a sɔrɔ olu dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ hali mɔgɔw tɛ dugutigiw dɔn donc dugutigiya b'o cogoya de la a tariku dɔɔni de fɔlen filɛ dugutigi ye nasuguya fila ye soit dugu minnu n'olu y'an ka dugumisɛnw ni dugubaw ye olu dugutigiw bɛ yen nɔ dugubaw kɔnɔ i t'a sɔrɔ kinkuntigiw de bɛ yen mais an b'a bɛɛ wele ko dugutigi chef de quartier olu ye kinkuntigiw ye mais an b'a bɛɛ wele ko dugutigi parce que an b'a bɛɛ jate ko dugutigi donc o nasuguya fila don tacogo fila bɛ u la dɔw bɛ yen minnu ye héréditaire ye ka bɔ fa la ka taa den na dɔw fana bɛ yen nɔ minnu conseillers de bɛ yen nɔ ni conseiller dɔ bɔra yen conseiller dɔ bɛ na bɔ i b'o ye duguba ninnu de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ conseillers de faralen ɲɔgɔn kan ni conseiller dɔ tanyana conseiller dɔ bɛ o bɛ na ka na dugutigi ka conseillers bɛ yen conseiller dangan fɔlɔ dangan filanan sabanan olu bɛ na o ye duguba kɔnɔnaw ye mais an ka togodaw kɔnɔna o ye tiɲɛko ye olu fan caman fɛ. Isaka ba an ye faamuyali kɛ o la an bɛna an da don babu min na sisan i bɔra k'a fɔ Ala ma hinɛ Mali jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ye baaraw nun don yalima transition b'a fɛ ka baara tɔ kɛ cogo di. Transition ye hakilina ta Ibrahim Bokar Keita ta kɔfɛ ko san o san novembre kalo tile 11 ko k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin an ka laadala ɲɛmɔgɔ ma olu m'a dan dugutigiw dɔrɔn ma olu y'a kɛ laadala ɲɛmɔgɔw ye tɔnkuntigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko ka novembre kalo tile 11 k'o ye o ye don ye don min ni bɛɛ bɛ tasibila kɛ ani ka hakilina miiri kɛ dugutigiw ni laadala ɲɛmɔgɔw kɔ ye kelen ye ka fara o kan sɔgɔmada in na centre international de conférence de Bamako la n y'a fɔ kunnafoni kunfɔlɔw la président Assimi Goïta yɛrɛ ni dugutigi dɔw sugandira parce que Mali dugutigi bɛɛ tɛ se ka kun centre international de conférence de Bamako kɔnɔ nka dɔw sugandira minnu bɔr'u ka marabolow n'u ka sigidaw la u bɛ na ka na remise symbolique de fɛn damadɔni bɛ yen a fɔlɔfɔlɔ o ye banderi dɔ bɛ don o kan na a filanan insigne dɔ bɛ d'u ma nɛgɛni min bɛ da guloku la n t'a dɔn a bɛ da u ka guloki fan min parce que ne m'a nɛgɛni ye fɔlɔ mais o ye kunnafoni ye k'a fɔ nɛgɛni dɔ bɛ yen min bɛna d'u ma a bɛna don fugulan de la wa a bɛna don kɛrɛ de la wa ou bien a bɛna don kan de la wa o kɔni kan ka d'u ma hali banderi yɛrɛ m'a dɔn n'a bɛ kɛ kan na banderi de ou bien n'a bɛ kɛ fɛngɛla banderi de o fana bɛna d'u ma ka sɔrɔ ka drapeau kelen-kelen di dugutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. D'accord. Drapeau kelen-kelen min ni dugutigi kelen o kelen bɛ yamaruya o kɛra dugubaw o kɛra dugudenninw ye ka drapeau k'a kɛ nɛgɛba la k'a bila i ka so kɔnɔ fo yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ yɔrɔ jan fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ n'i donna dugu kɔnɔ dɔrɔn hali n'i ma mɔgɔ ɲininka i b'a dɔn k'a fɔ ko yan de ye dugutigilakaw ye c'est vrai que yɔrɔ caman bɛ yen nɔ minnu olu b'o o logique kɔnɔ kaban n'i taara dugu dɔ la i b'a sɔrɔ drapeau bɛ dugutigi kelen de fɛ yen mais a tɔ bɛna yakubaya ka taa fɛ fanga cɛ furancɛ fanga ye o layidu ta ka fara o kan attestation dɔ bɛna di dugutigiw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni k'u ka wuli ka jɔ jamana in jɔli la bi bi in na k'a ka lakodɔw ye ka sɔrɔ kɛ kow mana gɛlɛya tuma dɔ la préfets ni gouverneurs ni fɛnw bɛɛ bɛ boli nka dugutigi tɛ boli o de kama crise in na
dugutigi caman fagara u ka dugu kɔnɔ u ma bɔ bɛɛ bɛ boli dɔgɔtɔrɔw bɛ boli an k'o fɔ dɛ polisiw bɛ boli fɛnw bɛ boli fɛn wɛrɛw bɛ boli mais rarement i b'a mɛn k'a fɔ ko ni dugu in dugutigi bolila ka bɔ a ka dugu la o de la lakodɔnni bɛna k'u ye ka attestation d'u ma comme wagati b'an kɔ sinon a tɔ explication bɛ an b'a da o yɔrɔ la ten an bɛ dugutigiw fɔ Isaka ba an bɛ dugutigi bɛɛ lajɛlen fɔ don n'a nataw la n'a baara kɛra cogo min voilà n'a kuncɛra cogo min an bɛna ɲɛfɔ n'Ala sɔnna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ sabula ni wulikajɔ in a bɛna kuncɛ fɛn minnu na ani a bɛ se ka yɛlɛma jumɛnw don dugutigiw yɛrɛ ka latigɛ tagabolo n'u ka baaraw la ka taa se dugudenw ma an bɛna olu di o détails bɛɛ mana sɔrɔ a bɛna mun falen an kan k'an comporter dugutigiw fɛ dugutigiw bɛna bila minɛn kura jumɛn kɔnɔ n'o détails bɛɛ dira wagati min an bɛna a di walasa parce que anw bolo sujet bɛɛ tɛ politique kuma ye ni minnu kɛra n'olu ɲana an kana kɛ ngɛrɛ k'an yɛrɛ furu sɔgɔ n y'a fɔ n k'a daminɛ depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka wagati waleya ɲuman don anw bolo o de kama an b'an sɔnni sigi a kan bɛɛ ka bɔ a kalama baara min bɛ ka kɛ siga tɛ o la don n'a nataw la kibaruya tɔ na di kanubaga jamakulu ma o kama sɔgɔmada in na Renouveau Matin o bɛ datugu ɲayɔrɔ la kaba ni foli kan b'i bolo teliya la foli teliyara an bɛ Aba n'a ka denbaya fɔ ka Tanti Rokia ni Tonton Yang fɔ u tun bɛ yen kunun nka i ma na joona aw ma se ka ɲɔgɔn ye n'o tɛ u tun bɛ fɛ ka foli d'i ma maa o maa n'olu y'u sen bɔ kɔnɔ kɔrɔ ka taa an ka den kɔɲɔ la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ denmisɛnninw ye ko Ala ka furu ni si bɛn an taara kani nɔfɛ kani yɛrɛ ma sɔrɔ an bɛ foli d'a yɛrɛ ma k'a ye show kɛ kunun kojugu ko show jara ka bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka furu kɛ furu tutu ye anw denbaw n'an denfaw anw contannen don kosɛbɛ an bɛ Elhaji Alassane Camara ka foli kɛ a yɛrɛ ka sirani o ye Fati o fana ka furusiri kɛra kunun ko Ala ka furu ni si bɛn ko Mamadu Tambura la bɛɛ lajɛlen fo Tambura fana ni ale ni Madame Zenabu Kulubali ale ye comptable wariko ɲɛmɔgɔ ko an bɛna taa wari bontigiw olu ka kɔɲɔ la juillet kalo tile 31 o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie la nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati ayi o kɔni o tɛ kɛ basi ye ko o n'a bɛ dɛsɛ wari bontigiw ka kɔɲɔ wari bɛ jɛnsɛn o yɔrɔ la dɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Moribabugu Serifila télé fan fɛ o tɛ fɔ an kɔ cogoya si la Renouveau wari bontigiw k'olu fana bɛ kɔɲɔ la ni Ala sɔnna ma ko Mustafa Jawara ma k'a ni sɔgɔma kunnafonidila don ka taa se dugu de ma oui jɛmukan in tɛ fɔ ayi a tɛ fɔ olu fila si kɔ Mustafa Jawara ye kɔrɔkɛ ye an kɔrɔkɛ directeur an b'a fɔ ale ye Siriso o maa ɲɛmaa ye Dugure ale ye Sirɛni maa ɲɛmaa ye an b'u fɔ k'u ni sɔgɔma Umaru Darame an b'a fɔ yan nɔ fo ɲɛwuleni ka taa se Jean-Paul Dambelema JP école karamɔgɔ don an b'a fɛnɛ fo Cheikh Umar Cham jɛmukan in ka d'a ye an ka foli bɛ a ye ka foli kuncɛ n'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ye Safiyatu Traoré fo yan fo Faransi k'a ni ɲɔgɔn tuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka tila ka kan bɛɛ da aw ye nka nɛgɛ kanɲɛ 9 Adel Samake aw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kumaso in kɔnɔ yan nɔ dugu kunkan ko ale kan sini sɔgɔma 7h15 an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ